ko tahajjudu mana sufen nafila abedda mina wati juma a wati be ba wati juma sufen nafila ba da mina depuis safo salli abeta bani salatu bora depuis koni safo salli be fi ngo fe inshallah be konte sufen nafila mais a wati nyuma fi sulusul akhir ni yesu tila sabaye tila saba laba sufe jole wati nyuma yode kata salatu bo misali la tile be bi eri minna tile be bi eri minna kata weri la ani salatu be bo eri minna o tila sabay nu yo tila sabal labana donc o deye ewa su ewa tila sabal labana o wakati ciden ko ala yerebe jigi kana jiyan sankabayna jombin wole nki jabi jombin deli nki so suwosu donc su tila sabandabana o de ka joli kanyi ni ye tun sila sabaye kata tila sabandabana kata salatu bo wakati o de ye sufe joli wakati nyumay ko sallina dobe de kaka ibe salli ni mo mi segena sallila parce que don ke ba bolo qiyamul layl salli bala har ni be ka kitabu de muraja ube ba ke ka hadisa de kala ni bebe konte ko sufe jolide jikiru bala qur'ana kalam bala har ni be sharia kitabu de laje ube be hadisi kitabu de laje o be de be konte ko qiyamul layl mais anyuma ye munye salli ni ba ke ka salli parce que salli fula be bala salli fana de kausa jikiru damay salli kausa jikiru damay parce que salli fule qur'ana kalamba jikru bale la salli balu fula be de bale la mais ni sigira be jikru dama fana ka way jikru dama de salli de kany kateme jikru dama ka wala min minye silamiya sariya doni fana nyinini o be nafila sallinya ni mo min ba ke ka silamiya sariya de muraja sufela la ka kala ka muraja ke ka sariya de nyanyini sariya nyanyini fana ni doni nyini o fana be nafila sallunya